Conseil ministre mun ni ale baaraw timɛla juma don n'o bɛnna biri kalo tile 14 ma san 2023 chapitre des mesures législatives réglementaires la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre des affaires étrangères coopération internationale conseil ministre la o y'akilina dɔw kɔni ta n'o fɔ ma ko projet de texte mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka a bɛ fɔ ma ko nafolo dɔ ka se ka olu baaraw bila a minɛn kɔnɔna la a fɔ ma ko ratification de l'accord bɛnkan mun y'a ta k'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye bɛɛ k'a fɔ mun bɛ kuma ni i y'a ta k'a lajɛ san 2023 février kalo tile 16 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ ɔrɔmukaw fɛ yen nɔ ni o bolonɔ bilakɛla Mali gouvernement ale ni bɛ tali kɛ Fonds international de développement agricole k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ o ka projet in na a tako filanan bɛɛ k'a fɔ a bɛna bila minɛn kɔnɔ minɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka wa sifinnakaw degi baaraw la o kɔfɛ ka tila ka baara fana a di u ma u bɛ se ka yɛrɛ ye baaraw kɛ cogo min na n'a bɛ fɔ ma ko fier de ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni bɛnkan in fana la wa nafolo mun kɔni bɛna ta k'a bila a minɛn kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ a bɛna ta k'a bila hukumu kɔnɔ de filɛ a fɔ ma ko prêt ka se ka juru ta k'a don an ka jamana la a bɛna kɛ kun dama minnu la o de filɛ kun dama fɔlɔ o bɛ tali kɛ prêt A la i b'a ye k'a fɔ o bɛna ɲɛsin nafolo ma nafolo min bɛ taa jɔ miliyari 20 ani a kunkanfɛn la a bɛ fɔ ma ko prêt B a kun filanan bɛ taa jɔ nafolo la nafolo min bɛna taa jɔ miliyari 5 ani a kunkanfɛn la k'i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ ko projet mun kɔni filɛ k'i b'a ye k'a fɔ kun gilanna min bɛ a la a bɛna kɛ sababu ye ka se ka wa nafolo in ta k'a don daw fɛ da min bɛ kɛ sababu ye ka maaw kalan baara la ka tila ka baara ɲini k'a di maaw ma sifinnakaw an ka wa jamana yɛrɛ kɔnɔna la kɛnɛ la Mali région Gale Kayikaw fɛ yen nɔ Kulikorokaw fɛ yen nɔ Sikaso Segu Mopti Gawo Tɔnbɔkutu ani Kidalikaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ tilacogo minnu bɛ nin baaraw yɛrɛ taabolo la i b'a ye k'a fɔ olu de wa sigisenw filɛ nin ye kɛnɛ yɛrɛ la a bɛna kɛ sababu ye kunnafoniw la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ o ka wulikajɔ in na a bɛ fɔ ma ko exigence du marché ka jira k'a fɔ kɛnɛ la ka se ka nɔgɔyaw fana boloda cogo minnu la sɔrɔ o bɛ se ka kɛ nantifɛn ye cogo min na kɛnɛ la sifinnakaw fana sen doli baarako la kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ wa maa min bɛ daminɛ si bɛ daminɛ san 15 la ka taa se san 40 o bɔɲɔngo ma an ka wa kabilaw kɔnɔ kɛnɛ la an ka dukɔnɔlaw la dukɔnɔna minnu na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ minnu fana la kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cogo min na u bɛ se ka baara dɔ kɛ o yɛrɛ kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ sɛnɛ o bunakun kan misaliya la Bamakɔ abirilkalo tile 14 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la